An bɛ foli ni tanuni di aw bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ni muso, denmisɛnnin ani mabɔkɔrɔ, fɛn fɛn bɛ kan suit yɔrɔ surun ani yɔrɔ jan, Mali kɔnɔ ani Mali kɔyɔrɔ, an bɛ aw fo dan tɛ foli min na. Aw sɔgɔlen don Bamako News TV la, bɔlɔlɔ sira sanfɛ ka kunnafoni ɲini k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw ma ladiriya la. An bɛ aw fo dan tɛ foli min na. Badenw, an sigilen an ka kunnafoni kɛnɛ kan, kɛrɛnkɛrɛnna jamukan min n'an k'a ma ko Don Kibaru. Don Kibaru ye jamukan ye min bɛ lase aw ma diɲɛ don o don k'a daminɛ ntɛnɛn na ka taa se juma ma. Nɛgɛ kanɲɛ 7 waati ni o ye. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ka kunnafoniw kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw ma ladiriya kɔnɔna na. Balimaw, ni y'an sigilen ye an ka kɛnɛ kan ko kura. Jamukan bɛ ka lase aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Seku Tarawele, la grande voix. Balimaw, bi ye ntɛnɛn ye décembre ani 24 an bɛ foli ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma, généraux ka taa se colonels ma ani ka taa se gouvernement kɔnɔna na ministre fɛn fɛn bɛ yen, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ kan dan tɛ foli min na. Aw minnu fana ye an lamɛnbagaw ye, an bɛ aw fana fo foli min na. Badenw, i n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na, bi ye ntɛnɛn ye, bi ye juakun daminɛ ye. O tuma an bɛ masa Jabaru, an b'ale deli ka dugawu ɲini a fɛ, yarabi a ka an lakana, a ka hɛrɛ kɛ jamana in ye. Gɛlɛya min n'o bɛ jamana in kɔnɔna na ni wagati na, ni o ye lakanabaliya kɛlɛ ye, ni o dɔ fana bɛ taa se kuranko gɛlɛyaw ma ani gɛlɛya wɛrɛw. O tuma an bɛ masa in deli a ka hɛrɛ kɛ an ye, o gɛlɛya ninnu k'olu bɛɛ ban an kan. N balimaw, politiko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ, an bɛ tila ka masa Jabaru ye, an b'a deli o politiko gɛlɛya ninnu a ka olu ta ka bɔ an kan. Jamanadenw a ka se k'an fɔ k'an bɛn kelen kan, an da ka to fili kelen na, baasi kana se ka an sɔrɔ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. An bɛ dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye, yarabi olu minnu bɛ anw ɲɛma bi k'an nujuru minɛ, u tɛ yen k'u ka fisa ka tɛmɛ bɛɛ kan, u tɛ yen ko fanga b'u la ka tɛmɛ maliden bɛɛ kan, wa u tɛ yen k'a fɔ ko se b'u ye ka tɛmɛ maliden bɛɛ kan. Mais fɛn dɔ de don, Ala yɛrɛ ka latigɛ don, masa Jalakibali ka latigɛ de don. Ala de sɔnna ko ka kɛ nin kɛcogo in na tan. An b'o de fɔ, i n'a fɔ nazaraw b'a fɔ cogo min na, l'homme est déjà déterminé par son destin, l'homme c'est un être prédit, et nous sommes conscients de ça. Et an dalen bɛ o la, an b'a dɔn maanifin da kan ka kɔrɔ ka tɛmɛ a yɛrɛ kan. O de la olu jamana ɲɛmaa minnu n'u bɛ anw ɲɛma k'an nujuru minɛ an ka baarakɛtaw la, an bɛ masa in deli a ka fili dɔgɔya u ka baaraw la. U bɛ min fɔ ani u bɛ min kɛ, Ala yɛrɛ ka kɛ u ɲɛminɛbaa ye cogo min na u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ baara sabatilen ye. Minisiri ɲɛmaa ni o ye général de division Abdulaye Mayiga ye, an bɛ foli belebele d'a ma kɛnɛ kan ka dugawu kɛ a ye, ka dugawu ɲini a fɛ. Jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen d'a ma ka tila ka dugawu k'a ye a ka baaraw Ala k'olu sabati a bolo. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, an ka ministre de défense général Sadio Kamara Kakɔlɔkɛ, cɛ kelen sɛgɛnbali ɲinɛbali, cɛ kelen min bi pan kaburu 9 kunna k'i jɔ a 10 kunna ka cɛya kan fɔ ni cɛfarin don. Sadio Kamara, an b'a fana fo kɛnɛ kan kosɛbɛ. N balimaw, ni an sigi kan ye n'Ala ka diɲɛ ye, kunnafoni caman de bɛ an bolo, an bɛna min di aw ma ka kɛ ni bi ye ni Ala yɛrɛ ka diɲɛ ye. N badenw, o kunnafoni dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na? O ye fɛn min ye Abubakar Siriki Fɔnba ka kɛ ni kuranko gɛlɛya min bɛ yen, minisiri kɛlen kɔfɛ ka énergie mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. Énergie mɔgɔw bɛnna min kan k'a fɔ ko baara ka kɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ Mali la ka courant ɲini Ghana fɛ ani ka courant ɲini Côte d'Ivoire fɛ. Abubakar Siriki bɔra a ye détail dɔw di a la, n'Ala ka diɲɛ ye an bɛna o latɛmɛ aw ye. N badenw, n'o bɔra yen, jɛkuluba dɔ fana bɛ sen kan, jɛkulu min ni o ye garabali mɔgɔw ye, i n'a fɔ a b'a kalama Bamakɔ gouverneur ba, ale ye décision ta garabaliw k'u wuli ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ yan. O hukumu kɔnɔna na, kumaw cayara, a ma bɛn garabali mɔgɔw ma.
o de la u ka jɛkulu dɔ bɔra ka kuma o kuma hokumu kɔnɔna na u bɛ mun de yira u bɛ ka jalaki ta ka ɲɛsin Abdul Niang ma ni ale ye kunnafonidila ye journaliste don an ka jamana kɔnɔ ani ka taa se an ka bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafonidila dɔ fana bɛ yen n'an ko a ma ko Krimo u bɛ ka jalaki ta ka ɲɛsin nin fila ma an bɛ olu fana kumakanw latɛmɛ aw ye k'an hakilila di a kan n balimaw fo ka taa se an bɛ waati min na komi sisan CEDEAO ka wulikajɔw bɛ sen na Basiru Jɔmaye Fayi ale kɔni bɛ ka wele bila halisa ka ɲɛsin CEDEAO mɔgɔw ma u ka se k'u kɔfilɛ AES jamanaw la an bɛ se ka bɛn fɛn kelen kan cogo min na n badenw ani kunnafoni caman wɛrɛw an bɛna olu bɛɛ lajɛlen latɛmɛ aw ye nin de ye an sigikan ye ka bɛn bi ntɛnɛn ma i n'a fɔ an y'a fɔ na cogo min na min n'o bɛnna desanburu kalo tile 9 ma san 2024 an bɛ dugawu kɛ ala ka ko ɲɛ ni sababa bɛn balimaw an dun kan man di bi ka d'a kan an bɛna daminɛ ni kunnafoniya min ye o man di o bɛ tali kɛ fatuli dɔ kan o fatuli bɛ tali kɛ fɛn min ye Segu marabolo ɲɛmaaba ni o ye gouverneur ye ala ye ale miniji dɔgɔya ka bɛn kunun ma min n'o bɛnna desanburu kalo tile 8 ma san 2024 ka sababuya kɛ sirabaka kasara dɔ o senfɛ n badenw Segu gouverneur n'a jɔyɔrɔ kun ka bon kosɛbɛ segukaw yɛrɛ farali la ɲɔgɔn kan ani fɔ ka taa se ayiwa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati Segu kɔnɔ cogo min na lakana fana bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen Segu kɔnɔna na cogo min na gouverneur ni o ye contrôleur de police ye ayiwa a jɔyɔrɔ kun ka bon kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna de la waati min na a bɔra Segu ka bɛn kunun ma ka i kunda Bamako kan yan n'a tun bɛ ka na ayiwa ci dɔw la o de senfɛ sirabakan kasara kɔni o ye a sɔrɔ sirabakan kasara in kɛla fan min fɛ o ye Zanbugu fanfɛla ye n'a ni Segu yɛrɛ cɛ bɛ se kilo 30 o bɔɲɔgɔnko ma a kun bɔra Segu k'i kunda Bamako kan ala kɔni y'a kɛ a ni tora sirabakan kasara in na o hukumu kɔnɔna na Segukaw kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi ka d'a kan nin kɛra sababu ye ka bisibisi bila Segukaw yɛrɛ dusukun na k'a masɔrɔ u ni gouverneur u kun delila ɲɔgɔn na ka se hakɛ min ma ani Segukaw yɛrɛ kun ye ɲɔgɔn faamuya ka se hakɛ min ma ani Segu yɛrɛ bɔ nɔgɔla la a cɛsirilen tun bɛ o la ka se hakɛ min ma o de la a kɛra gɛlɛya belebele ye ayiwa Segukaw ma an yɛrɛ bɛ tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ ka fara Segukaw kan an bɛ dugawu kɛ gouverneur Segu gouverneur ala ka a dayɔrɔ nɛɛma ala ka fara mankutu jɔnw kan a ye an kɔn kiti min na ala ka o nɔgɔya donc ko in bɛ nin cogo la n badenw n'an bɔra yen kunnafoni kɔnɔna na halisa Senegali jamanakuntigi ni o ye Basiru Jɔmaye Fayi ye ale ye laɲini dɔ kɛ k'a fɔ ko CEDEAO kan ka a taasira yɛlɛma belebele dɔw bɛ yen ko CEDEAO kan ka o don a yɛrɛ ka baara la k'a sababu kɛ jumɛn ye lafaamuyabaliya o bɛ a jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'o dɔ de kɛra sababu ye fɛn min ye Mali Niger ale ni Burkina Faso fɔ olu sen bɔ a la ni ka sɔrɔ ka ayiwa u kɛ u yɛrɛ damanata ye ni k'u ka jɛkulu sigi o hukumu kɔnɔna na forum kɛnɛ ka forum min n'a kɛra Doha Senegali jamanakuntigi ale ye wele bila CEDEAO ma k'a kana ban jamanaw la minnu bɔlen filɛ CEDEAO la dɛ o bɛ tali kɛ Mali Niger ani Burkina Faso la o hukumu kelen kɔnɔna na a tilala k'a ɲini CEDEAO fɛ a kan ka wulikajɔw kɛ cogo min na ka se k'i kɔ da jarawulikɛlaw kɛlɛli o baaraw la ni o ye teriw ninnu ye o waati kelen na a tilala k'a jira k'a fɔ ko CEDEAO kan ka jɛɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ ni AES jamanaw ye sira caman kan o dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na migration ani sanni feere hukumu kɔnɔna na cogo min na jamana ninnu u bɛ se ka to jɛw la cogo min na k'aw bɛɛ lajɛlen hakili jigi Bola Tinubu ni ale ye Niger jamanakuntigi ye ale yɛrɛ dun tun ye laɲini kɛ Basiru Jɔmaye Fayi fɛ waati dɔw la k'a jira k'a fɔ k'u ka se wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na Mali ni Niger ni Burkina Faso u bɛ se ka segin cogo min na ka na CEDEAO la ka d'a kan
olu yɛrɛ ka yela ni jamana ninnu nafa ka bon CEDEAO kɔnɔ kosɛbɛ u bɔli ayiwa a tɛna ni foyi ye ni cɛni tɛ n balimaw halisa an ka diɲɛ selekina ni kunnafoniw na fɛn min ye Ukraine ale ni Russie la kɛlɛ a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ Joe Biden ni ale de tun ye lamɛrikɛn jamana maa ɲɛmaa ye hali n'a y'a sɔrɔ a tɛ yen bilen ka d'a kan Donald Trump a ye sebaaya sɔrɔ kalafili tɛmɛnen in na nka Donald Trump ale ma sigi fɔlɔ ma bɛ se k'a fɔ fanga halisa a bɛ Joe Biden bolo o hukumu kɔnɔna na Joe Biden bɛ fɛ ka tasuma wuli tulu tɔ la ɲani ale ka fanga bila ka sabu kɛ o de ke a ka deliliw ta ka ɲɛsin Rusila jamana ma u ka se ka kɛlɛ jigi so sigi ka fɔ ka kɛ u ni Rusila ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min na u ti k'o kɛ dɛ nga fɛn min ye Donald Trump fɛn min ye Joe Biden ye halisa ale kɔni bɛ ka maramafɛnw de ta k'a di Ukraine ni jamana ma u ka se ka Rusila jamana kɛlɛ n'a ye wa a bɛ ka kuma f'u ye min bɛ hakili sigi ni jigisigi di u yɛrɛ ma k'a yira k'a fɔ olu labɛnnen bɛ halisa ka Ukraine dɛmɛ cogo min na u bɛ se ka sebaaya sɔrɔ Rusila jamana kan an badenw nin kɛmɛ gɛlɛya ye ka d'a kan nin kuma in fɔlen Joe Biden fɛ Rusila jamana kuntigi ni o ye Vladimir Putin ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ayiwa nin kɔni ye ko gɛlɛn daminɛtɔ ye k'a sabu kɛ jumɛn ye ale yɛrɛ fana na wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ta Ukraine ni tɔ k'a ci k'a ɲɔɲɔ k'a sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a kɛnɛmaminɛnw ye wa fɛn min ye Vladimir Putin a ma dan o ma a kɛra tuguni k'a yira k'a fɔ wa maa o maa bɛ yen n'i bɛ ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Ukraine jamana ma i k'a dɔn k'a fɔ ale ka kɛlɛ désormais Ukraine dɔrɔn tɛ bilen nka ale ka kɛlɛ bɛna ta ka ɲɛsin nin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ma a kɔni y'a yira ka nɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a la a y'a yira k'a fɔ ko maa o maa bɛ yen n'i b'i ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Ukraine jamana ma i k'a dɔn k'a fɔ i n'ale fana bɛ ɲɔgɔn na ko bɛɛ lajɛlen ka sigi ni o ye o tuma nin ko kɔni kɛra ko gɛlɛnba ye n'a jɔrɔ bɛ diɲɛ maaw bɛɛ lajɛlen la nin waati in na ka d'a kan caman bɛ k'a yira k'a fɔ nin min daminɛnen filɛ nin ye ni fu ma siri nin dan na joona nin bɛ kɛ sababu ye ka diɲɛ kɛlɛba sabanan k'a wuli n'an ko a ma a bɛ faamuya n'an y'a fɔ u kana na kɛ sababu ye k'an ka fɛn kɛ diɲɛ kɛlɛba sabanan a bɛ se ka kɛ sababu ye k'o tigɛ k'o daminɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ ala ka jisuma kɛ ko in fura ye n badenw halisa kunnafoni n'a nasira la an bɛ to diɲɛ selekena ni kunnafoniw kɔnɔna na Siri ale jamana kɔnɔna na nin waati na badenw gɛlɛya belebele fana bɛ yen k'a sababuya kɛ jumɛn ye fɛn min ye rebelle minnu tun bɛ yen ni o ye maa murutilenw ye ni olu ye Siri jamana bɛɛ lajɛlen minɛ ka yɔrɔw fa n'u ka maramafɛnjuguw n'u ka sebaayabaw ye a kɛra sababu ye olu fanga kɔni bonyana Siri jamanakuntigi ta kan nin waati na fɔ a kɛra sababu ye k'ale ka fanga daraki o de hukumu kɔnɔna na kun an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ Siri jamanakuntigi ale t'a nɔ la bilen wa a darakilen don ka tunu ka taa yɔrɔ dɔ la a t'an bɛ yɔrɔ min fana na maa tɛ kɛ ala ye k'o dɔn nka fɔ nin yɔrɔ in na kabi kunu fɔ bi a kɔni ɲɛ ma se ka d'a kan a yirala fana k'a fɔ a ka jamanakuntigiya nin kɔni ye fu sirilen ye o dan na rebelle ninnu bɛɛ fana bɛ o kuma fɔ o de hukumu kɔnɔna na a ka chef de gouvernement min tun bɛ yen ale kɔni bɔra ka kunnafoni dɔ yira o kunnafoni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Siri jamanakuntigi min tun bɛ yen o tɛ jamanakuntigiya la bilen wa ale min ye chef de gouvernement ye a fana labɛn mɛn sigikafɔw ka kɛ ni rebelle ninnu ye ani jamanadenw yɛrɛ cogo min na maa kura min bɛna se ka sugandi ka kɛ jamanakuntigi ye o bɛ se ka dɔn k'o bɛ o dankan kan nka badenw an bɛna min yira aw la o kɔni o fana bɛ maa kamana gan ka d'a kan ni maa min ye Siri jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Siri jamana yɛrɛ lakana sabatilen tun bɛ kosɛbɛ Rusila jamana de fɛ nka nin kɛlen ka na se sisan ma ɲani ko yɛrɛ ka se nin hakɛ ma an tun y'a ye Rusiw tun y'u sen bɔ ko in na nka bataki sɔrɔla kunun kokura min n'a b'a kɔnɔ k'a fɔ Rusi fɛn fɛn bɛ yen u ka kɛlɛ u ka finitigilakaw la k'u bɛɛ lajɛlen sen bɔ mɛn Siri kɛlɛ la
san caman kɔfɛ ko nin ye olu kɔni senbɔlen a la maintenant sisan jama kɔni sigi bɛ k'a lajɛ parce que fɛn ye fɛn dɔ de ye diɲɛ ko yɛrɛ bi niveau min na sisan balimaw tubabu ninnu kɛlen bɛ ka diɲɛ de tila u ni ɲɔgɔn cɛ ko ninnu gɛlɛya bɛɛ bɛ o de kan misaliya ni maa min ye Ukraine ta k'a lajɛ sisan Ukraine ni lakana sabatilen don maa minnu giriman dɔ bɛ jamana ninnu bɛɛ kɔfɛ n bɛ fɛ k'o de fɔ aw ye o de la minnu bɛ Mali jalaki k'a fɔ ko Rusiw b'anw ka jamana kan a donna tan a bɔra tan tuma dɔ la an b'an yɛrɛ ɲininka est-ce que olu bɛ ko dɔn wa parce que diɲɛ kɔnɔ bi n'a bɔra jamana dama dɔ la i ɲɛ bɛ jamana tɔ fɛn fɛn na a bɛɛ lakana sinsinnen bɛ diɲɛ jamanaba dɔ fɛ o ye tubabu jamanaw yɛrɛ farajɛ ninnu arabuw ni mɔgɔ wɛrɛ ninnu u bɛɛ ka lakana sabatilen don jamanaba wɛrɛ fɛ u bɛɛ kɔ sɛmɛnen don jamanaba dɔ la o kuma tɛ anw farafin jamanaw ma yan o de hukumu kɔnɔ a ta i k'a lajɛ Ukraine filɛ bi ale lakana sabatilen filɛ OTAN fɛ ni o ye Union européenne ye kɛrɛnkɛrɛnnen na américains Ukraine sɛmɛnen don olu de la ka d'a kan jamana min don a fanga ka bon n'i ye Arabi Saoudite ta k'a lajɛ bi Saudiya olu ka lakana sabatilen don américains de fɛ n'i ye Syrie ta k'a lajɛ Syrie ka lakana sabatilen tun bɛ Rusiw de fɛ Rusiw de tun bɛ yen u ka lakana k'a tɔ yakubaya u bolo a bɛɛ kɔ sɛmɛnen don dɔ la bon nin ko in na nin jamana fila ninnu sama-samali tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ parce que laɲini dɔ tun bɛ kɛ américains fɛ parce que américains ka laɲini dɔ tun ye toujours Rusiw ka se k'u sen bɔ Syrie sen na Rusiw bɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya min ta ka ɲɛsin Syrie ma Rusiw k'u sen bɔ o la ni dun ye jateminɛ kɛ Rusiw fana bɛ ka laɲini kɛ américains fɛ américains bɛ ka Ukraine dɛmɛni min kɛ olu fana k'u sen bɔ o yɔrɔ la o de la n'i ye Tikɛni Jaka dɔnkiliw lamɛn nin fɛn ninnu dɔw bɛ yen i bɛ faamuyali caman sɔrɔ a la n'i ye nin to ye n bɛ nin to ye nka n'i ma nin to ne ye ne tɛ nin to ye u bɛ to ɲɛ b'o la u bɛ to o de la nin ye ta ye nin ta ye nin to ye n bɛ nin to ye n'u ma bɛn o kan olu de bɛ tila ka futinɛ kelen wuli jamanaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'u bila ɲɔgɔn na c'est pourquoi souvent ne b'a fɔ aw ɲɛna n ko tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi tiɲɛ tɛ yen tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ surtout tubabu jamana ninnu u mago foyi tɛ tiɲɛ na nin ye tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye nin bagara nin ma nin ma baga nin ma an ka baara kɛ ni tilennenya ye an ka kɛ ni sariya ye an ka kɛ ni nin ye o bɛ k'anw de fɛ yen yan n'o tɛ tubabu ninnu ka jamana na ils s'en fichent u mago fosi t'a la u mago fosi t'a la a lajɛ kɛ Syrie jamana lajɛ maa minnu nalen filɛ yɔrɔ minɛ sa rebelles de don terew de don u bɛ ka baara min kɛ Syrie terew baara tɛ wa rebelles de don rebelles de filɛ jamana kuturuw k'a minɛ a jamana kuntigi ka fanga k'a dafiri Rusi minnu fana tun bɛ k'u ka lakana sabati olu ɲɛna mɛ u ma se k'a bali nin n'a ta bɛɛ o de la quoi n'a fɔra ne yɛrɛ ne n ka classement kɛ diɲɛ kɔnɔ kɛlɛ la quoi n delila ka kuma in fɔ o don na mɛ dɔw ye n filɛ kalakalakan fɔ la ye mɛ n'a fɔra ne ka classement yɛrɛ kɛ kɛlɛ la diɲɛ kɔnɔ bi n bɛ Mali ta ka Mali kɛ premier ye ka classement kɛ cɛfarinya diɲɛ kɛlɛw la kɛlɛ yɛrɛ la ka terew kɛlɛ jarawulaw k'u kɛlɛ fo ka s'a dan na ani cɛfarinya ni kɛlɛ ɲɛdɔn ni kɛlɛ sebagaya sɔrɔli la Mali ye premier de ye diɲɛ bɛɛ hali mɔgɔw bɛ ka Rusiw ni fɛn minnu mais c'est vrai Rusiw b'anw ka jamana kan mais Rusiw tɛ ka se ka foyi kɛ anw tɛ se ka min kɛ wa u jɔyɔrɔ man bon n'anw ta ye Mali finitigilakaw bɛ min kɛ ko in kɔnɔ Rusi minnu b'anw fɛ yan u tɛ se k'a kɛ mais u nali a bɛ faamuya parce que dɔnniya dɔ de fana b'u la diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ fɛn bɛɛ dɔn k'a ban dɔnniya dɔ de fana b'u la min tɛ anw ka mɔgɔw la o dɔnniya min b'u la u bɛ n'o de di anw ka mɔgɔw fana ma k'u dɛmɛ baara dɔw la mais a tɛ komi
olu de bɛ ka na kɛlɛ kɛ anw ka mɔgɔw place la mais jamana jugu bɛ nin ta k'a kɛ i b'a fɔ ko rusiw de bɛ ka na kɛlɛ kɛ Mali finitigilakaw place la non Mali sɔrɔsiw bɛ se kɛlɛ min na rusiw bɛ se o la wa Mali sɔrɔsiw bɛ se min na rusiw tɛ se o la ne de ko ten sɔsɔcogo t'a la Mali faamaw ka farin ka tɛmɛ rusiw kan u bɛ kɛlɛ dɔn ka tɛmɛ rusiw kan ne de ye nin fɔ n'i ko k'i bɛ n kɛ fatɔ ye ko parce que ko n bɛ ka nin fɔ o y'i fɛla ye nka ne ka analyse ye min ye n ka yeta ye min ye n ye min faamuya nin ko ninnu na o de ye Mali yɛrɛ bɛ rusiw ni san cɛ ni kɛlɛ ninnu na c'est vrai équipement b'u bolo sanfɛ kɛlɛminɛnw ni fɛn bɛɛ b'u bolo mais o t'a yira k'a fɔ k'olu de bɛ ka na anw ta k'an place la jamais rusiw sen bɔlen de filɛ u filɛ k'u retirer ka bɔ Syrie parce que mɔgɔ ninnu giriyal'u ma mais anw ta bɛ kɛ yan o mɔgɔ kelen minnu bɛ Syrie dɛ ani mɔgɔ minnu b'anw fɛ yan a bɛɛ ye kelen ni ko m'a fɔ anw ta ninnu ka jugu ka tɛmɛ hali Syrie taw kan mais on arrive à les maîtriser anw bɛ ka se k'olu kɛlɛ ka taa tugu u la wa olu dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ sɔnnen don diɲɛ jamanaba minnu ye olu fana bɛ ka fara tero ninnu kan anw ka jamana kɔnɔ yan mais o bɛɛ la an bɛ ka sebaaya sɔrɔ u kan mais o tuma jɔn de ka farin sisan a Mali fana bɛ se ka invité ka taa yɔrɔ dɔ la sisan koyi i n'a fɔ rusiw bɛ ka wele ka taa diɲɛ yɔrɔw la cogo min na ka t'u ka sécuritéw kɛ Mali bɛ se ka nin ɲɔgɔnna kɛ bi ka d'a kan an bɛ ka kɛlɛ kɛ an bɛ ka sebaaya sɔrɔ mais diɲɛ de sigilen tɛ tiɲɛ kan fɛn caman barilen don ka tubabu ninnu yɛlɛ sanfɛ n'a ye k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ n'i y'a se anw b'u ni fɛn bɛɛ cɛ donc balimaw ko in bɛ nin niveau la bi o tuma rusiw kɔni y'u retirer ka bɔ rebelle ninnu ou bien américains ani fɛn ninnu ni ɲɔgɔn rebelle ni Syrie jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sisan rusiw kɔni ye Syrie to américains ye an bɛ se k'o fɔ sisan rusiw u ye Syrie di américains ma u ye Syrie to américains ye parce que o tun ye Amérique ka laɲini de ye maintenant on verra ni Amérique fana bɛna Ukraine to rusiw ye parce que il se peut que nin bɛɛ ye bɛnkanw ye pour que Ukraine kɛlɛ bɛ se ka ban dɛ Ukraine ni Russie kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min na a bɛ se ka kɛ nin bɛɛ y'a bɛnkanw ye parce que ko in mɛnna cogo min na bɛnkan dɔw de bɛ jamanaba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ américains y'a laɲini kɛ Russie fɛ n'aw sɔnna k'aw sen bɔ Syrie ko ɲɛ na an b'an sen bɔ Ukraine ta la a bɛ se ka kɛ o bɛnkan bɛ yen wa an bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ Ukraine kɛlɛ a bɛ ban a ti mɛn mais an bɛ to ɲɛmada la n badenw balimaw an bɛ bɔ diɲɛ seleke naani kunnafoni kɔnɔ yan sisan an bɛ don an yɛrɛ ka kunnafoniya kɔnɔna na an b'a daminɛ ni min ye n badenw an ka premier ministre a ye lajɛ min kɛ waati laban in na ni EDM mɔgɔw ye cogo min na ka se ka kuranko gɛlɛya dɔn o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen parti politique minnu bɛ yen ni o ye politique mɔgɔw ye a ye lajɛ sigi ni olu fana ye u ka se ka taa sigi ka fɔ kɛ jamana yɛrɛ politiko lahalaya bɛ cogo min na ani kalafili labɛn bɛ cogo min na o kɛnɛ in kɔni kan an bɛ se k'a fɔ a kɛra bonya ye ka d'a kan politique mɔgɔw bɔra ka caya premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ka taa wele in jaabi général yɛrɛ a y'i kɔnɔ dayɛlɛ ka kuma n'u ye wa u fana y'u ka nisɔndiya jira kɛnɛ in kan kosɛbɛ nka badenw lajɛ in kɔ an ye jateminɛ min kɛ o de ye politique mɔgɔw ma nimisi wasaba sɔrɔ baara min kɛra o jar'u ye dɛ nka halisa u ɲɛ bɛ majɛ dɔ la c'est vrai Abdoulaye ye mɔgɔw a y'u fara ɲɔgɔn kan o ye considération dɔ u y'o foli k'a la o jar'u ye nka yɔrɔ dɔ bɛ yen u ma se ka nisɔndiya ka kɛɲɛ n'o yɔrɔ fana ye o ye jumɛn ye o de ye kalafili waati jɔnjɔn ma fɔ alors que olu mago bɛ waati dɔ de la o dati ka fɔ k'a fɔ nin waati in na kalafili bɛna kɛ parce que o de b'u intéressé le fait que o ma fɔ u caman y'a ye k'a fɔ majɛ bɛ yen o de hukumu kɔnɔna na an balimakɛ dɔ
ayi ɲɛ jɔ premier ministre ɲɛ la a fɛla ye min ye a ka tiɲɛ ye min ye k'o fɔ a fana nafa ka bon a bɛnni masaw a ma bɛn i ma parce que an b'a dɔn a bɛ bɛn dɔ ma a kuma tɛna bɛn dɔ ma nka a mana kɛ cogo cogo a bɛ diya dɔ ye a bɛ goya dɔ ye o kumakan in balimaw an ka jɛ k'o lamɛn an bɛna faamuyali dɔ sɔrɔ a kumakan fana kɔnɔna na n'Ala ka diɲɛ ye. Les gens vous disent on est d'accord parce qu'ils ont perdu. Les gens vous disent on est d'accord parce qu'ils ont perdu. C'est ça la vérité. Sinon beaucoup c'est pas vrai ce qu'ils vous disent. S'ils vous disent faites des élections à vue, mais c'est faux. Il faut limiter. Nous donner un jour où les élections vont se tenir. On ne peut pas continuer avec des élections qui ne se tiendront jamais. Nous avons 5 ans. Nous avons fait 5 ans. Bon, qui nous dit que cette fois-ci, on dit qu'il faut créer des cadres. Ces cadres-là vont prendre combien de temps? 5 ans, 10 ans, 15 ans? Vraiment, soyez très clairs avec nous. Et nous sommes d'accord, quel que soit ce que j'avais dit une fois aux militaires, quand je les ai rencontrés, donnez-nous un délai, quel que soit le délai, au cours duquel vous pouvez faire le travail, mais respectez le délai. Mais quand vous voyez que votre délai ne tient pas, n'ayez pas peur de revenir pour nous dire que ça ne tient pas, parce qu'il y a ceci, il y a cela. Nous sommes des Maliens, nous sommes conscients. On sait ce qui est tenable et ce qui n'est pas tenable. Mais nous n'admettrons pas que des hommes politiques soient là, cachés, qui n'ont jamais pu être des vrais politiques. Ils enlèvent leur toge, ils s'accrochent à vous aujourd'hui pour escalader faiblement de façon très courte l'échelle et se faire passer pour des hommes politiques. Je ne suis pas d'accord avec ceux qui ont dit ici que les partis se valent. Les partis ne se valent pas. Comme les généraux ne se valent pas, comme les soldats ne se valent pas, comme les cadres ne se valent pas, les médecins ne se valent pas, les juges ne se valent pas. Les gens vous disent on est d'accord parce qu'ils ont perdu. C'est ça la vérité. Sinon, beaucoup, c'est pas vrai ce qu'ils vous disent. S'ils vous disent faites des élections à vue, mais c'est faux. Il faut limiter. Nous donner un jour où les élections vont se tenir. On ne peut pas continuer avec des élections qui ne se tiendront jamais. Nous avons 5 ans. Nous avons fait 5 ans. Bon, qui nous dit que cette fois-ci, on dit qu'il faut créer des cadres. Ces cadres-là vont prendre combien de temps? 5 ans, 10 ans, 15 ans? Vraiment, soyez très clairs avec nous. Et nous sommes d'accord, quel que soit ce que j'avais dit une fois aux militaires, quand je les ai rencontrés, donnez-nous un délai, quel que soit le délai, au cours duquel vous pouvez faire le travail, mais respectez le délai. Mais quand vous voyez que votre délai ne tient pas, n'ayez pas peur de revenir pour nous dire que ça ne tient pas, parce qu'il y a ceci, il y a cela. Nous sommes des Maliens, nous sommes conscients. On sait ce qui est tenable et ce qui n'est pas tenable. Mais nous n'admettrons pas que des hommes politiques soient là, cachés, qui n'ont jamais pu être des vrais politiques. Ils enlèvent leur toge, ils s'accrochent à vous aujourd'hui pour escalader faiblement de façon très courte l'échelle et se faire passer pour des hommes politiques. Je ne suis pas d'accord avec ceux qui ont dit ici que les partis se valent. Les partis ne se valent pas. Comme les généraux ne se valent pas, comme les soldats ne se valent pas, comme les cadres ne se valent pas, les médecins ne se valent pas, les juges ne se valent pas. Vraiment, sincèrement parler, ni Chokorobaï, Angania Kain. Ni Chokorobaï a Soukoun Djelendo. Il n'est pas hypocrite. Mɔgɔ ŋaniyaɲuman don ne t'a dɔn mais ni a dusukun ka ɲi hypocrite tɛ fɛn min b'a dusukun na caman bɛ yen u bɛ ka min fɔ kɛnɛma bi u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ye n'u tɛ se k'u ɲɛ jɔ u tɛ se ka taa media la u tɛ se ka taa télé la u tɛ se ka taa radio la ka t'u sigi ka kuma min fɔ dɛ gɛrɛnna kumaw caman bɛ min fɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ale de taalen filɛ i sigi i jɔ Premier ministre ɲɛkɔrɔ o k'a fɔ paraki a ma siran a ma yɛrɛyɛrɛ foyi vraiment cɛ don a dusukun ka ɲi c'est ça aussi le Mali lui c'est un vrai Malien caman bɛ k'i ta fɔ dibidibinin na bi u ɲɛ ninnu ɲɛ u b'u mɔsɔn de kɛ u b'u yɛrɛ minɛ ka wa a bɔra ka kuma min fɔ sisan ali minnu bɛ nin kɛnɛ in kan n'i ye miliyari k'u bolo sisan u b'a di nin ma nin diyar'u ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan wa u yɛrɛ kɔnɔ ta ye nin de ye u caman bɛ yen mais u tɛ se k'a fɔ parce que nous sommes dans un monde purement hypocrite u tɛ se k'u da waga k'a fɔ u tɛ se donc vraiment merci à ce brave monsieur a bɔra ka min kɛ a y'a hakilila de fɔ a y'a ka tiɲɛ de fɔ kuma ɲɛna kuma faamuna
mais Ablaye Maïga fana ye cɛ. Ablaye Maïga ye cɛ. C'est un vrai leader. Non, a bɔra ka min kɛ o fana ye prévu ye an ka dɔn k'a fɔ a yɛrɛ mɔgɔ min don leader don quoi. Kuma in fɔra i ma colère y'a ɲɛ kan a ma bagabagali kɛ a ma foyi kɛ fɛn bɛɛ se b'a ye a n'a y'a diya a bɛ se ka kuma tigɛ nin na ni fɛn fɛn kun y'a diya a bɛ se k'o kɛ nin kɛnɛ in kan mais a ye nin to yen a y'a fɛla kuma fɔ k'a ban pewu a ma kuma tigɛ a ma mɔgɔ bila ka kuma tigɛ hali n'a yɛrɛ m'a fɔ a bɛ se ka signe kɛ dɔ la dɔrɔn a bɛ micro minɛ nin na foyi ti bɔ a la mais a ma nin si kɛ a y'i sigi k'a lamɛn hali colère a ma ta a ɲɛ kan donc vraiment c'est un homme fort c'est un homme fort mais n balimaw cɛkɔrɔba in ye kuma dɔ fɔ tiɲɛ b'o kɔnɔ mais yanni an ka s'o ma ne bɛ ɲininkali dɔ kɛ politique mɔgɔ ninnu pourquoi u yɛrɛ preselen de don date dɔ ka fɔ élection ka kɛ u la u preselen de don mun na ça c'est une question que moi-même je me pose n t'a dɔn u preselen don fɛn min na quoi élection ne t'a dɔn u preselen don fɛn min na parce que souvent hali jamana gɛlɛya minnu bɛ par exemple courant ko gɛlɛya ni vie chère ni fɛn minnu bɛ yen ni nin kumaw bɛ kɛ olu kɛlen bɛ k'u désintéresser ka bɔ fɛn bɛɛ la quoi on dirait que a foyi t'olu ka sira ye mais u ɲɛ bɛ fɛn kelen min na n'u bɛ fɛ o ka kɛ dɔrɔn o ye élection de u ɲɛ bɛ élection dɔrɔn de la mais ne bɛ ɲininkali kɛ est-ce que élection de bɛna se ka Mali gɛlɛya ban wa n m'a fɔ n ko élection kɛli n k'a ma ɲi dɛ n m'a fɔ n ko fɛn jugu don mais élection nafa jumɛn de bɛna ye Mali gɛlɛya la bi an bɛ don min na ko bi élection nafa jumɛn de bɛna y'a la a bɛna kɛlɛ in ban wa kɔngɔ min bɛ yen a bɛn'o ban wa kuranko gɛlɛya a bɛn'o ban wa ɔ n'i ko k'a bɛn'o ban ko élection bɛ se ka kɛ o de sababu ye ɔ n ko élection ko de ye ni gɛlɛya min filɛ yen ninnu minnu filɛ fanga la ta o kɛra ka président dɔ de sɔrɔ yen élection ye min sigi n ko élection de ye an don o gɛlɛya kɔnɔ est-ce que élection bɛ se k'o ban wa o de ye kuma ye o kuma bɛ yen de ka taa élection ko ta k'a kɛ i b'a fɔ ko gɛlɛn wɛrɛ tɛ yen ko gɛlɛn foyi tɛ yen ni élection ko tɛ mais je n'ai rien compris est-ce que Mali problème ye élection ko ye yan an filɛ gɛlɛya min kɔnɔ élection de man se yan moi je pense qu'il est temps que politique mɔgɔw ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ u ka bɔ nin kɔnɔ an ka jamana kanu bila fɛn bɛɛ sanfɛ an ka ɲɛsin jamana gɛlɛya ma an k'o ta k'o kɛ priorité mais élection n'est pas la priorité aujourd'hui élection ti Mali gɛlɛya fura ye a kɛli n'a kɛbaliya ne kan t'o ma dɛ n m'a fɔ n k'a kɛli man ɲi mais ka sɔnni de genge a la k'a kɛ i b'a fɔ ni élection tɛ kɔngɔ bɛna bɛɛ faga ni élection tɛ courant ti sɔrɔ ni élection tɛ kɛlɛ ti ban o tɛ tiɲɛ ye parce que élection de y'an jigi o dingɛ kɔnɔ an ka solution ye ni ɲɔgɔn fɛ mais an kana kɛ komi élection de ye jamana ko bɛɛ là je ne suis pas d'accord non ne tɛ se ka sɔn o yɔrɔ ma donc vraiment ni problème min bɛ an da la tant que an ma bɔ nin kɔnɔ an bɛ mɛn tan parce que politique mɔgɔ ninnu sincèrement u caman bɛ yen u ɲɛ tɛ foyi la u fa da kɔ olu ɲɛ bɛ dɔrɔn parce que politique il ne vit que ça u caman bɛ yen baara wɛrɛ t'u la u ti foyi kɛ hali n'u bɛ fɛn kɛ u ka wari sɔrɔ sira caman ba na telima ye yɔrɔ min ye o de ye politique ko in ye bon n'i y'o ye jamana fɛn fɛn kɔnɔ o jamana ti ka jɔ tiɲɛ kan o ti ka jɔ tiɲɛ kan n'o tɛ politicien ne doit pas être un milliardaire o man ka kɛ taa diɲɛ jamana serielenw kɔnɔ an bɛ ka minnu lagosi bi k'u y'an kɛ tan u y'an kɛ tan taa tubabu jamana ninnu kɔnɔ ka politique mɔgɔ ye ko milliardaire jamais opérateur économique ni fɛn ninnu olu de ye jamana waritigibaw ye wa normalement a kan ka kɛ ten de mais ka don politique la pour que i ka kɛ milliardaire ye i donna na sonyɛni de kama n'o tɛ i man ka kɛ milliardaire ye mais anw ka jamana falen t'u la bi immeuble janbaw b'u bolo fan bɛɛ fɛ sow étages jɔlen d'u bolo yɔrɔ bɛɛ châteaux b'u bolo yɔrɔ bɛɛ la
fɛn wɛrɛw b'u bolo entreprise wɛrɛw ni fɛnw b'u bolo a bɛɛ bɔra jamana kunna a bɛɛ ye jamanadenw joli ye il ne vit que ça il ne vit que ça mais on ne peut pas continuer dans ça n'i y'a ye jamana fɛn fɛn kɔnɔ tɔɲɔli de bɛ yen n'i y'a ye jamana fɛn fɛn kɔnɔ jolimi de bɛ yen n'i y'a ye jamana fɛn fɛn kɔnɔ a jamana tɛ ka jɔ tiɲɛ kan wa o kelen de bɛ ka politicien ninnu lakalaya k'u lateliya k'a fɔ ko fɔ élection ka kɛ parce que ni élection kɛra u yɛrɛ fɛ sisan u bɛna poste dɔw sɔrɔ u bɛna wo ni fɛn dɔw sɔrɔ u bɛ don yen u b'u ka baara kɔrɔ daminɛ baara min ye an jigi dingɛ kɔnɔ k'an kuran tanya k'an dumuni tanya k'an fɛn bɛɛ tanya mais aujourd'hui on peut dire alhamdoulilah parce que militaire ninnu nana olu nalen u ye kɛlɛkɛminɛnw san ka fɛn caman caman san ka baara caman caman kɛ o suturani de bɛ an kan bi sinon jamana tun bɛ lahalaya min kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ an tun b'o kɔnɔ ko an bɛ ka continuer ten sisan tun b'an sɔrɔ cogo min na ala dɔrɔn de b'o dɔn ala dɔrɔn de b'o dɔn donc vraiment je suis vraiment désolé I'm very sorry I'm so sorry I'm sorry je suis désolé pour vous mes chers politiciens je suis désolé non I'm not agree with you jamais je ne suis pas d'accord avec vous je ne suis pas du tout d'accord avec vous aye jamana kanu ta k'o bila sanfɛ défi minnu bɛ yen an k'o relever ɲɔgɔn fɛ le problème du Mali n'est pas lié aux élections je l'ai dit et je répète manque de confiance yɛrɛ bɛ yen danaya yɛrɛ tɛ aw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka ban a y'a ɲini a k'o dilan fɔlɔ danaya t'aw ni jamanaden minnu bɛ bɔ ka kala ta aw ye bi danaya ti aw n'u ni ɲɔgɔn cɛ si jamanadenw dalen don ni finitigilaka ninnu na ka tɛmɛ aw yɛrɛ kan mais o kan ka kɛ wa dans un état démocratique an bɛ jamana min kɔnɔ n'an ko ko démocratie jamana don est-ce que o kan ka kɛ yan jamanadenw ka da finitigilaka ninnu na ka tɛmɛ aw yɛrɛ kan o b'aw aw ka baara kɛ ko juguya de ko fɔ a ye o dilan fɔlɔ minnu b'aw sigi aw n'olu cɛ min man ɲi a y'o dilan a ka danaya tisse aw n'olu ni ɲɔgɔn cɛ faut encore tisser la confiance entre vous et les populations vraiment les Maliens ne vous font pas du tout confiance encore c'est fini les Maliens ne vous font pas du tout confiance faites quelque chose pour ça d'abord avant de passer aux élections parce que aw bɛ ka nin min bɛ tan peuple yɛrɛ de côté n'i ye mɔgɔ sigi 100 bi 90 b'a f'i ye k'an ka taa tan an ka élection ko in to yen o t'aw yɛrɛ tulo la hɛrɛ ye quoi cela veut dire que ça ne va pas aw yɛrɛ ni population ni ɲɔgɔn cɛ cela veut dire que ça ne va pas mais an fa in bɔra ka kuma dɔ fɔ a ko kuma in wulibali don dɛ an ɲɛ bɛ mɔgɔ caman gɛrɛtɔ la Ablaye la an b'a fɔ a ye a k'a kɔlɔsi an ka premier ministre an b'a fɔ a ɲɛna a k'a kɔlɔsi parce que an ɲɛ bɛ tɛti dɔw gulongulontɔ la a la sisan a k'a kɔlɔsi quoi an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye jama fara ɲɔgɔn kan ye tiɲɛ ye dɛ mais dɔw bɛ yen jama dɔw bɛ yen n'i y'olu fara i ka jama kan i ka ko ɲɛnen u b'a tiɲɛ ne bɛ nin fɔ ka tɛmɛ i bɛ k'a ka fanga mun y'a bin mun y'a tiɲɛ i bɛ ka même en personne i bɛ ka ɲɔgɔn mɔgɔ ɲuman tɛ yen i bɛ ka kaɲi kojugu a ŋaniya kun jɛlen don a dusukun ka ɲi Mali ka ɲɛtaga kun ka d'a ye mais entourage problème kun y'a ka entourage u y'a nɛgɛ k'a bila fili kɔnɔ a ye ko bɛɛ k'u ye wa i bɛ k'a ka problème ye o entourage kelen tun bɛ se k'a résoudre mais u yɛrɛ dɔrɔn ka intérêt kama u banna ka cɛkɔrɔba sauver k'a to yen a binna a kɛra u bɛɛ la cɛkɔrɔba binna olu fana binna u m'u miiri a ye danaya min ta ka da u kan u m'u miiri a y'u kanuni min kɛ u m'u miiri a ye dɛmɛ min kɛ u ye a yɛrɛ ka nafolo n'a ka dɛmɛ wɛrɛw la a ye campagne k'u ye k'u kɛ fɛn bɛɛ ye
mais olu kun bɛ se ka cɛkɔrɔba in ka gɛlɛya ban mankan min n'a wulila da la olu kun bɛ se ka dɛmɛ min y'a sɔrɔ pire le pire là il pouvait éviter ça pour que a kana IBK sɔrɔ mais u ma sɔn u ye vie to yen a binna u yɛrɛ dɔrɔn ka intérêt kama jamalenya arrogance ni fɛn wɛrɛw kama yɛrɛbaliya ni u yɛrɛ ka intérêt kama jamanenya kama u ye cɛkɔrɔba in to yen a binna o ye mun ɲɛ u ye o de la an ɲɛ bɛ o mɔgɔ dɔw la bi o bɛ fɔ ka dasi ni yoyayo la Abdulaye Mayiga fana nɔfɛ u bɛ ka woni ɲini u bɛ se ka don yɔrɔ min na wa u bɛ to dɛ a y'aw sigi a k'a lajɛ IBK nɔfɛ mɔgɔ fanga kɔrɔ a nɔfɛ mɔgɔ caman a bɛ n'u gasilen ninnu kɔ sa pii parce que élection sera wa u b'a dɔn fɛnɛ fanga bɛ ninnu na u tɛna tugu kɔ ko parce que u bɛ président ɲini dɛ parce que fo ka diɲɛ wuli bɛɛ o politicien bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko Asimi président in ti Asimi ni mɔgɔ jɛ ye fo n'a ma kɛ candidat ye wa a dun bɛna k'a ye fana n'a nana u yɛrɛ b'a dɔn match t'a ni cɛ a bɛ tɛmɛ o ye jagosa ye u bɛ se ka mun kɛ sisan o de ye wo ɲini u ye wo ɲini de daminɛ depuis sisan parce que u bɛn'u dɛmɛ ka campagne k'u ye u bɛna u kolokolo ninnu de la sisan u kolokolo ninnu na ka wo ɲini bi tɛ o u ti k'a kɛ hali ni min ko ko ka élection kɛ sisan u ta tɛ président ɲini dɛ u ta tɛ k'u bɛ président ɲini u bɛ ka élection ko kuma min fɔ c'est pour que k'u kolokolo ninnu na ka to nanbiya la u nɔfɛ k'a fili bi ka taa kunbɛn sini o woni ninnu u bɛ k'o de ɲini tan u bɛ ninnu dɛmɛ ka fɛn bɛɛ k'u ye ni présidentielle de kɛra fɔlɔ u bɛ n'u dɛmɛ ka campagne k'u ye ka ninnu layɛlɛ législative ni fɛn minnu ani ministre ta ni fɛn minnu bɛ se u bɛ sɔrɔ u wo ninnu dɛ u b'olu de ye assemblée ni fɛn ninnu donc u bɛ sɔrɔ k'u taw ɲini olu kɔnɔna na mais ça ne marche plus c'est pourquoi an bɛ premier ministre an b'a averti an hakili ye min ye an b'o fɔ an ye a k'i méfier dɔw la n m'a fɔ k'u bɛɛ ye mɔgɔ jugu ye non mɔgɔ seerelenw b'u la yen mɔgɔ ɲumanw b'u la yen mais dɔw bɛ yen u kana to diɲɛ kɔnɔ n'olu ka jɛ kɛ n m'a fɔ k'u ti ni concertation ni fɛn ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que obligation ye bɛɛ ma en tant qu'homme politique quand même c'est une obligation pour tout le monde mais k'a fɔ k'a b'u gɛrɛ a yɛrɛ la ka jɛ dɔ kɛ n'u ye ka jamana secret ni fɛn dɔw fɛn a k'i méfier u la o yɔrɔ la sinon wallahi même kale o ye min kɛ IBK la o bɛ tila k'o kelen kɛ fanga in na wa n'o kɛra o damanan si la mɔgɔ minnu ye lutte in kɛ o y'olu ma jigilatigɛ de ye a bɛ komi u y'olu ɲɛnama don kaburu kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma sa donc vraiment o ladilikan b'an bolo ka fɔ Abdulaye Mayiga ye sinon pourquoi aw bɛ pressé kalafili ko la promesse ma d'aw ma k'aw bɛna kɛ président ye promesse ma d'aw ma k'aw bɛna kɛ ministre ye mais aw bɛ girin mun na aw ta jumɛn de b'a la aw ta min b'a la a y'o fɔ an ɲɛna kɛ aw ta foyi t'a la cɛ o cɛ bɛ yen k'i ye ko dɔ kɛ jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ i jɛlen tɛ ka n'i yɛrɛ sɛgɛn yɛrɛ i b'i yɛrɛ sɛgɛn fo ka diɲɛ wuli an tɛna da i la wa an tɛna an sigi k'an ka nin autorité ninnu lajɛ u ka taa bin diɲɛ kɔnɔ an tɛna sɔn a ma n balimaw an bɛ bɔ yen an bɛ taa kunnafoni kɔnɔ halisa n badenw kunnafoni nasira la halisa garabali cɛdenw u diminen don bi i n'a fɔ aw bɛɛ b'a kalama waati tɛmɛnen na a ma mɛn Bamako gouverneur ye décision ta k'a fɔ garabali ko k'a ci maa minnu bɛ yen k'u ka yɔrɔ in bila u ka taa yɔrɔ wɛrɛ la o hukumu kɔnɔna na garabali mɔgɔw kɔni u y'u ka dusumangoya yira kosɛbɛ o dusumangoya hukumu kɔnɔna na n balimaw waati laban in na fana tɛgɛ dara dɔw kan minnu n'a fɔra ko olu tun bɛ fɛn in na attaque min n'a kɛra école de gendarmerie la olu nɔ tun b'a la u tun bɛ dɔ kalama a ko la u impliquelen tun don a ko la tɛgɛ dalen olu kan kuma caman fɔra o kuma min fɔra o ma bɛn garabali mɔgɔw ma
u ye lajɛ dɔ kɛ lajɛ min na n'u bɛ ka jalakili ta k'a bin Abdul Niang kan ani n'ale ye journaliste ye ani cɛ wɛrɛ n'an k'o ma ko Kirimo. Donc an ka jɛ an k'u lamɛn kɔfɛ an b'an ka hakilila di a kan n'Ala ka diɲɛ ye. Donc galba tɔgɔ t'o la. Bon donc an kɔni t'a dɔn min ye tiɲɛ ye wahabiya ko in de ye tiɲɛ ye wa misiri ko in de ye tiɲɛ ye wa galibali ko in de ye tiɲɛ ye wa anw t'a dɔn. Donc ka bɔ ka tiɲɛ fɔ an ye anw y'o de ye. Adil Niang ye kuma min fɔ a kuma filɛ nin ye. A filɛ Adil Niang kelen filɛ nin ye ani Thierno. I y'a faamu. O bɛ ka Abdul Niang jalaki ani Kirimo. Madrasa so dɔ de kalan kɛ madrasa so dɔ de la. Bon ni mɔgɔ wɔɔrɔ ko a kɛra kungo y'anw bolo an kɔni b'an adressé jamana faamaw ma u ka ɲɛ ma ala jate kama tɔɔrɔ min b'an kan ani degun min b'an kan u kana sɔn fiyewu jamana kɔnɔdenw ka tila tuguni k'o fara an kan. Kirimo ye min fɔ o kɔni diɲɛ bɛɛ y'o mɛn o fana filɛ nin ye yan. Kirimo ko minnu ko galibali cira a don ta a bɔ tan ko sila ala m'u malo nin ya ko maa ninnu k'a bɛɛ saga feere la u jatigilaw ye galibaliw de u bɛ baara kɛ galibaliw de la wa bɛɛ b'u dɔn u dɔnnen don maa tugulenw tɛ u dɔnnen don u bɛ baara kɛ galibaliw de la saga feerelaw don. Kirimo de tilala k'o fɔ. Kirimo min y'o fɔ a ko bɛɛ b'a dɔn Kirimo kana u bɛ baara kɛ place min na galibali la a kana a k'o yira an na. A ko tuguni ko minnu y'u ka jatigiw ye a ka dɔ fana yira an na k'o y'a jatigi ye. N'a sɔrɔla a bɛ fɛ ka kumakan in de yɛlɛma hali bi a ka segin ka sigi a ye kalo min d'an na a k'a bɔ an na. A ye kalo min d'an na a k'a bɔ an na. N'a y'a bɔ an na alhamdulilayi n'a ma bɔ an na an n'a don dɛ an t'an bolo kun bɔ a la fiyewu. Filanan Abdoulaye Niang o kɔni an b'a fɔ o yɛrɛ y'a dɔ ye parce que ale ko a b'a tigi dɔn a n'a tigi bɛ kuma i ni maa min bɛ kuma e y'o dɔ ye o maa o maa ni maa min bɛ kuma e y'o dɔ ye i k'i b'a dɔn i n'a bɛ kuma ale ko a bɛ ɲamana galibali ani cathédrale ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ baara k'o la donc ale de somɔgɔ don an kɔni t'a dɔn ale min b'a dɔn a ka dɔnniya jira an na dɛ pour que an k'a dɔn dɛ n'a m'a jira an na ayiwa an n'a don dɛ Mali bagan marala bɛɛ b'i ɲɛsin a ma Bamakɔ bagan feerela bɛɛ b'i ɲɛsin a ma ayiwa jamana fana an b'a fɔ jamanatigiw ye jamana dikun y'i ma i k'i kɔfilɛ ka jamana kɔnɔden bɛɛ ka hakɛ b'e de bolo minnu sigi bɛ sariya kunna sariya dir'u ma u ka sariya si min b'a la olu b'a dɔn ka tɛmɛ anw Bamakɔ galibali bɛɛ tɔgɔ la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka baarakɛyɔrɔ kɔni bɛn bɛ sans fil de ma et puis n ye ɲamakala ye ka d'a kan parce que n ye numu de ye o de kosɔn ko Segu Bayilo kuma min bɛna fɔ sisan ka dunanw de bisimilali de don n'o ala tɔgɔ la kira tɔgɔ la Mali bagan baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka daminɛ Kayi fɔ Kidal bagan baarakɛla fɛn o fɛn b'a la o de bɛɛ de ka folikan don k'a fɔ journaliste ma aw ni ci aw yɛrɛ ye journaliste minnu bɛ yan ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada k'a sababu kɛ mun ye danaya de daraw kan faso dilanni na fanga min bɛ Mali la ani jamana diɲɛ yɔrɔ bɛɛ i y'a faamu la fanga bɛ kumakɛla de la ka tɛmɛ a bɛɛ kan n'o ye journaliste o de ye kunnafonidilaw ye mais anw fana Mali bɛɛ an fana ye danaya da kunnafonidila minnu kan n'an y'u ye n'an y'u ka. Balimaw an bɛ jɔ nin yɔrɔ in na yan je pense que aw bɛɛ ye faamuyali kɛ nin na waati y'an janfa ka ban donc maintenant an b'an ka élément laban tɛmɛ aw ye sisan bon wali kelen o élément in an b'o to sini na ka d'a kan waati y'an janfa fɛn min ye Abubakari Sidiki Fɔnba ale ye laseli min kɛ ka kɛɲɛ ni ayiwa an ka premier ministre ka kuma ye EDM kun kan an ka élément tɔw ye n'Ala sɔnna sini don kibaru la an b'o latɛmɛ aw ye waati ye an janfa ka ban ayiwa an bɛ foli kɛ aw ye aw balimakɛ n'aw denkɛ tun don Seku Tarawele la grande voix le chinois Bamako News TV sanfɛ ka bɛn ni bi ntɛnɛn ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn sini n'Ala ka diɲɛ merci.